mais ne akila ne ka ko di muna tinde men kungola ire bi nyebe na mbe tuwa mina kama mi yɛrɛ ko k'a bɛ tila ka na an fɛ n'a sera yan n b'i ka ci fɔ a ye i y'a faamu wa n'a faamu wala ni ci wɛrɛ tɛ yen a fɔ n bɛ fɛ ka don ka n da walahi awɔ kɛ i ye minɛn ninnu bɛɛ sɔrɔ wa ok ɲaamɛ i b'a lajɛ wale ne yɛrɛ ka minɛn dɔgɔyara i y'a faamu n'a kɛra dɔrɔn i kuma fɛ kɛ n bɛ wari ninnu anbɔ i ma i y'a faamu wa i y'a sɔrɔ ok o diyara n ye yɛrɛ de k'an bɛn o la kɔfɛ. Ibi ani kitla euro fura la ha mita kila kana yamya masigi cheke an no kmeni dalaga men doche barakula mo babi baro do ngi dia italla na so na ko be ko yamya okay koron yame d'accord dimini gabe ka chodi bari soro ne sira fala kono ne ma dimini ga somanda ni fana willa ne ma saga daraga dum e fana ko be bo abi ka chodi ibe yecen fo depuis sogomana ne fana wula me dumuni kunu kile ka me dumuni ibe te ay gilido o kambale ne ya fi ngum ta mun buru wona kan di haglisi na ko kara ci wona min kuna ko nya am dumuni ken na la sunu koro nama ko jetimne abega gela ka tare na bega ci wala ne beta bo fala kana kana d'accord ma ko ngani ken ngono d'accord ya fam o rek ket ne danya ini kana yame ako nabiti Emi kanme alga ngole ki bena bona kera famaire wallahi ya ye tuguri nyere boto flem su mega ta salona ngote me yan fanfe e fenete yo nini mani fi titani fi no wallahi e bero le choro wa ko ga gele wakati be abala ko fangana bidilla me sondoro ayre bina ne representer no aga na ngata ngachula okay ni goti donc abe sunna planga tuguri kuma fa mana bolma emi era bado dugumani sa klando ga fala mandi business u kerebete ante to sokona nganda ba ye chemfu fala jalendo bo garsiye mandi we jifre badala yere ba be kalama nambora ere ye mani nere fene ntena be ndonde we amanta soro ame do soro ko bisi ya fama boli yere ni gibi ni nabi ami yere kwani e ga ko nte bunya kuma shila okay mena jate mina na kera to gonna ne ko ali yere kibaru yae emi ali yere de kadire ko yi ne ko komi eni ali yere gere ni mo kana aka ko be ki yi wala ali be basu dala ala ali kade wala kamalin men fenero suna be basu dala daga wuli ali yere de kadne ne mana yi duro ne be ni soja ni waru ko kwando ikon ma do fambe kai lazy fene o keleno donc ajate mina yisa dawudi ne go mi o ke ali ko te amanya na bra daga wuli nyame pronta la donc ama ke shuna ami nyongo mo okay nyame kambe ola wala cheni yere de kanne
mais n'a kɛra togo min na su na kɔni n'i bɛ sɔn ka kuma dɔ kɔni a n'a ko ban. La vie ni ye mi de do awɔ n terimuso de do mi. A kun nana mun na? A kun tɛmɛtɔla de do koyi a bɛ ka taa salon na a tɛmɛna k'a bɛna foli kɛ n'a ka taa salon na. A ka baarakɛyɔrɔ la. Ok o ka ɲi. I bɛ hakili to denmuso in na. Denmuso in maa ɲɛnaman don. A b'a hakili to ɲɔgɔn na. Sinon n bɛ to k'i ye sira dɔ fɛ olu man ɲɛ. Toujours i jija nin na. Nin ye maa ɲɛnama ye n b'a dɔn. I y'a mɛn? Papa ne kuma fɛ ka taa so ne kuma fɛ ka taa n ka ci dɔ la komi i yɛrɛ nana ka ban I tɛ sira di ne ma ni ka taa. Basi tɛ ni ko ten komi musokɔrɔba tɔ man ko don basi t'a la I bɛ se ka taa n yɛrɛ bi yan. Papa i yɛrɛ tɛ ko dɔ jateminɛ fantanyaba de bɛ ne na bi ne ni terimuso b'a fɛ ka. Batoma ayiwa basi tɛ e kun mago bɛ joli la. Papa a lajɛ kɛ hali ne ye 2,200 diyan o b'a bɔ. 2,200 ayiwa basi tɛ komi I tɛ ka taa so wa d'accord n'i sera so I bɛ télé kɛrɛda fɛ n ka coffre-fort min bɛ yen e t'a kɔdi dɔn I bɛ o dayɛlɛ I bɛ 2,200 ta ye nka I k'i jilaja fitiri ka n'i sɔrɔ ye dɛ ni fitiri y'i sɔrɔ ye an bɛ cɛ ɲɔgɔn ye dɛ ayiwa basi tɛ. Ok papa n y'a mɛn problème t'a la donc ne bɛ taa o la papa bisous. ayiwa basi tɛ a ɲɛna k'an bɛn yan awɔ. Vraiment ancien non vraiment que machine non vraiment il timinanja barak le kaya wallahi mais ki timinanja de ki dusuma yo machine barak titani dusu de yame ki dusuma jo nala sona vraiment yi barak ya yere tangra vraiment barak tita dusuma jago ok vraiment machine era avec un 50 lef la nari awo comme alikori gawzali bi alikori mbe pom quoi pom alikori o chileno nyera chebele kanga nadla o dira masaka baraka bi wala ok vraiment attention baraka menen ngoni geni perdi do no la bi lafia do no la bi dego ti mala ala ka nyaka dama tara nego a dugu kamale mbe ko bavie ba ki baraka lama bavie tagli ti bavira ta mais avec dugu ngona ya tangara yara kon je ebsaka ke fila bavie ma ambella mo na nyonga bleno kamale fima jamanjai kolo msen duta ebsaka fo ke filo ma akuntala hagli kaw mais e bado bavie bola menaw yaay mais aw be bola ni baro bavie bola folo e fana ka daw kan ne le bolo be labane sa mais abe dugina de tangara bavie bia be bogoro ko ne bo bogora bi mais wartigi don mi me bavie bobi a bolo ba ko soro ko sebe no ko ne wartigi fe bogoro ko na sita bavie bo tabarikala bavie kala wartigi bay dugi ngona kala wartigi bade dugi ngona bo bogoro be me bavie nyoko ngoni bo magal mi sega suriana nte mo tabo akayoro be fanyi membe akayoro fle tomolo mo bi tomolo mo ko yoro do tomolo mo ko yoro tomolo mo be yoro mna awo ni ibi fara goshi fe ni fara goshi fe ibi tle kar folo kar flana na fe ver la femme be abe yino bitiki ba fler be babie bola bibina ma nyoy bokoro ko ne anje yeki boro duma ba foy nana sonama mitanye da kidanga gele ami mener la sansa ni babie nyana abidjan yere abisika do tawla kusube bere maik boro duma foy na nyiraw do soro gaba ko ni tare o yetiye abe ne era deme kusube sigida na ko ya aboke Ti ayre koni ha kata uke dugu kon hala tita nene fakadi me
tile kelen e tɛ se ka taa bɔnɛ na cɛ n'aw ma to k'a jateminɛ denmisɛnninw a man ɲi tan dɛ basi kɔni t'i fa la wallahi basi foyi t'a la alhamdulillah basi se nɔ ba tɔnɔ bafiye baaraw de kɛmɛ k'an senna sumaya sunɔ n'ala sɔnna an bɛ taa bɔ yen n'ala sɔnna baara mana kɛ cogo o cogo mɔgɔkɔrɔba fɛ baro fɛnɛ ka di wallahi o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ ayiwa basi tɛ i terikɛ kamalen tɔgɔ de ko burama de wa ou bien bayi de don a dun bayi ya a bɛ yen basi foyi t'a la n yɛrɛ tɛmɛra k'a to a ka da la sisan n yɛrɛ ye foli bila a la mais a ma taa baarayɔrɔ la fɔlɔ juguman tɛ bayi n tun bɛ k'a lajɛ n ko mɔgɔ ɲɛnaman don nka a ye ko min ta ka ne sɛgɛrɛ ne ma se k'o faamuya dɛ est-ce que a ka maasɛbɛya o dafalen a taara ne fɛ yen ko malo n ye malo juru don a la ko ka 4,000 fɛnɛ d'a kan k'o y'a nasɔngɔ ye n ye o fɛnɛ d'a kan k'a b'a sara a bɛ ɲini ka kalo 2 ni dɔɔnin bɔ bi n tɛ k'a ye ɲɛna a tɛ ka kuma fɔ ɲɛna yɔrɔ est-ce que o ka ɲi o man ɲi nka n'i y'a dan ne ma tɔnɔ i bɛ taa bayi yɛrɛ kama o de lafiya ka bon ayiwa basi tɛ komi n tun tɛ fɛ ka taa nɔfɛ f'a ka so nka n'a bɛ nin cogo la n'a ma ɲɛ ne bɛ taa nɔfɛ dɛ komi n ka butigi ma dayɛlɛ n bɛ se butigi da la wula fɛ n bɛ tɛmɛ yen nɔ ayiwa k'an bɛn han awɔ